An nisɔndiyalen b'a fɔ ko aw bisimila jɛmukan ci wara kɛnɛ kan. Jɛmukan min n'a bɛ sɛnɛkɛlaw, bagan maralaw, mɔnikɛlaw ani jiriturulaw a bɛ wele bila nin bɛɛ lajɛlen ma ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ɲɛna ko nin ye jɛmukan nin y'a kɛnɛ sigilen. Alhamdulilayi an y'o de fɔ bi an kɛlen bɛ ka wele bila maa minnu ma minnu ka dɔnniya ka bon kosɛbɛ bagan ani bagan dumuni. An bɔlen kɔ o la an bɛna an da don fɛn min na Zena o ye bagan bana ye ni an b'a fɔ ma walikan na ko fièvre afteuse. Fièvre afteuse a kɛlen bɛ ka degun min lase bagan maralaw ma bi an bɛna jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi a kan an bɛna kɔrɔfɔ di an ka maa fɔlɔ min ma o ye an balimakɛ Fayinge Dr Fayinge i bisimila. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi an bɛna kuma bagan bana min kan o ye fièvre afteuse n'o an b'a fɔ ma ko safa. Bon safa ye bana ye a bɛ baganw sɛgɛn kosɛbɛ surtout bagan kumabaw ale bɛ misi minɛ a bɛ saga minɛ a bɛ lɛ minɛ mais a ka jugu misiw de ma ni bagan bɛɛ ye. N'i y'a jateminɛ ɲinan san kɔnɔ Mali région tɛ yen bana in ma tiɲɛni kɛ yɔrɔ min na n'an ko ma ko safa. Bon ale bana yɛrɛ ale ye virusla bana de ye a bɛ baganw minɛ c'est à dire ni n ko virus bana bana fiɲɛ bana bamanankan na an b'a fɔ cogo min na a bɛ yɛlɛma bagan a bɛ bɔ bagan dɔ la ka yɛlɛma bagan wɛrɛ fɛ. Voilà, o de ye fièvre afteuse ye. Mon père i bisimila. Sa I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ ye Bara Wɔlɛkɛ. Ne ye ɲininikɛla ye mais bagan dumuni fan fɛ. Bon bagan ka banako fan fɛ ne ka dɔnniya man ca kosɛbɛ mais ne min fara kamara ka Fayinge ka fɔlen kan o ye fièvre afteuse c'est bagan maralaw b'a ye cogo di bagan n'a bɛ taama i b'a dɔn a bɛ dɛsɛ ka taama joli bɛ bɔ a sen na tuma dɔ la joli bɛ bɔ a da la o de y'a taamasiyɛn kɛrɛnkɛrɛn yɛrɛ la min b'a bɔ mɔgɔ b'a dɔn bagan tɛ se ka dumuni kɛ a tɛ se ka taama o de ye fièvre afteuse ye. Buya Sila e ye bagan marala ye bagan bana fièvre afteuse i bɛ mun dɔn a la? Kamara ne ye chambre président ye donc chambre président ya kɔnɔ n bɛ se ka fɔ ɲinan Mali bɛɛ ye n wele ko safa ko kuma in ko mun de bɛ k'an sɔrɔ parce que an ma deli k'a ye a ka juguya ka se nin degré ma. An bagan maralaw bolo safa bɛ komi c'est à dire sida donnen bana bagan na n'a kɔni donna kɛra cogo cogo a bɛ tiɲɛni dɔ k'i kun surtout ni maa min ma garizigɛ sɔrɔ ka kɛ docteur ɲɛnɛmaw kɛrɛfɛ minnu bɛ se ka a nɔgɔya bagan ka dɔɔni n'u b'a fɔ ma traitement clinique. Kungɔnɔmɔgɔ min ye ne wele ni ye ne ɲininka Kamara bi ɲinan Mali kɔnɔ safa ye min bɔ an ka bagan na ka ca dɛ et puis a bɛ anw mako sa yɔrɔ min jumɛn na a b'i ka ɲinan sɔrɔ tiɲɛ k'i ka san wɛrɛ sɔrɔ de tiɲɛ parce que ni safa ye bagan minɛ a ka jugu min yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ma bagandenni ninnu misidenninw a b'o bɛɛ fa donc o ye ka san wɛrɛ sɔrɔ bɔlen a la. Misiba a y'a minɛ wagati min na n'o ye samiya kɔnɔna ye ni misiw kun kan ka fa n'u bɛ se ka tilema ɲa misiw kɔngɔlen tora samiya kɔnɔ o kɔrɔkɔrɔ san ni fɛn san bɛna daminɛ anw fɛ depuis samiya ma ban donc misi kɔngɔlen mana taa don tilema na o ye fɛn min y'an bɛɛ b'o dɔn tɔrɔn tiɲɛna donc anw yɛrɛ kɔni bolo nin kɛra balawu de ye fo ɲɛ de ka ɲini nin ko in na kosɛbɛ ɲininikɛlaw fɛ. Dr Fayinge bana in a bɛ baganw sɔrɔ cogo di taamasiyɛn a bɛ dɔn bagan na cogo jumɛn k'a bɛ bagan na? Ok i n'a fɔ docteur Wɔlɛkɛ b'a fɔ cogo min na bagan marala caman bɛ yen u bɛ safa in dɔn bagan tagamatɔ i b'a ye senimi i b'a remarqué ni senimi de ye fɔlɔ o mana bɔ i b'a ye a dakɔnɔnaw bɛ bɔsi an b'a fɔ ma aftu finalement n'i y'a ye buye ko k'u ka baganw tɛ dumuni kɛ faut que mɔgɔw k'o yɔrɔ faamuya mun na baganw tɛ se ka dumuni kɛ ni e bɛ dumuni kɛ n'i da de bagan bɛ dumuni kɛ n'a da de anw b'a ta n'an bolo k'a bila an da kɔnɔ mais a mana kɛ cogo cogo dumuni bɛ tɛmɛ da de fɛ baganw da bɛɛ bɔsilen don i b'a dɔn o la dumuni man di dɛ hali e yɛrɛ diyaɲɛ dumuni n'i da tigɛlen don n'a bilali da kɔnɔ a dumuni bɛ gɛlɛya i ma o de b'a to baganw tɛ se ka dumuni kɛ bon sen fɛnɛ ni senw dimi tagama bɛ gɛlɛya u ma hali pour que baganw ka taa ji min c'est un problème a y'a fɔ cogo min na bana in
fiɲɛ bana don ça veut dire que bana in nana anw fɛ yan a mɛnna mais fiɲɛ bana ye mun ye bana an b'a fɔ ma virus bana fura t'ale la nka ale bɛ kunbɛn ni boloci de n'i ma bagan boloci a bɛ se ka minɛ n'a banakisɛ kɔnɔ ou bien n'a ni bagan dɔ taara hali dumuni kɛ yɔrɔ kelen komi an ka baganw bɛ bɔ ka taga dumuni kɛ pâturage de la ɲɔgɔn fɛ u bɛ taa binw dun e ka baganw bɛna dumuni kɛ yɔrɔ min na docteur wolokɛ min ka baganw bɛ taa dumuni kɛ yɔrɔ kelen na sila ka baganw bɛ taa dumuni kɛ ce qui fait que baganw b'a yɛlɛma ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ hali bagan minnu tɛ bɔ fankelen fɛ n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ bin na u b'a yɛlɛma ɲɔgɔn fɛ o mana bɔ i yɛrɛ ka wɛrɛ kɔnɔna la n'a ye bagan kelen minɛ an vétérinaire bɛ mun ɲini mɔgɔw fɛ n'i y'a yala joona joona dɔrɔn i k'a mabɔ tɔw la sinon a bɛ yɛlɛma de a bɛ yɛlɛma ka di ni fɛn bɛɛ ye u bɛ maga ɲɔgɔnna min kɛ u bɛ maga ɲɔgɔnna min kɛ ou bien hali n'u dɔ da magara minɛn dɔ la ni dɔ fana da taara mɔgɔ la a b'a yɛlɛma o fɛ c'est pour que n'an ko fiɲɛ bana microbe b'a ta ale fiɲɛ fɛ k'a se dɔw ma mais bana min don an k'o yɔrɔ fɔ ko perepere tigɛ a tɛ yɛlɛma mɔgɔ fɛ parce que i b'a ye bana min don n'i y'a ye a tiɲɛnikɛ nɔ ka bon baganw fɛ yen kosɛbɛ i ka bagandenw bɛ sa sila fɔ cogo min na n'a y'i minɛ ka jugu bagandenw ma parce que bagandenw ta o tɛ e b'o dɔn tuma min na dɔrɔn o y'a sɔrɔ o sara ale tɛ temps sɔrɔ k'a fɔ ko jeli bɔr'u la walima k'a fiti b'u da kɔnɔna la i b'a ye a bɛ bagan minɛ a bɛ kɛ ko morsiviti de parce que a farigan de ka jugu kojugu a température bɛ yɛlɛ kojugu finalement ni vétérinaire ma intervenir a don yɛrɛ ou bien a dugusɛjɛ i bɛ kɛ bagan bɛ sa ainsi tu vois bon maintenant bana min don a bana kɛlɛli ka gɛlɛn c'est pour que virus bana don banakisɛ 7 ɲɔgɔnna de bɛ mun bɛ se k'a bila bagan na safa voilà type A bɛ yen O bɛ yen C bɛ yen SAT 1 bɛ yen SAT 2 bɛ yen SAT 3 bɛ yen ani dɔ bɛ yen u b'a fɔ o ma ko Asia 1 o banakisɛ siya 7 bɛɛ bɛ se ka safa bila misi la voilà o yɔrɔ ɲininkali bon oui mon père Kamara ye min fɔ perte bon Faɲankɛ ye min fɔ sisan perte dɔ wɛrɛ fana bɛ yen a bɛ lase baganw ma n'a donna wɛrɛ la n'a sɔrɔ misi kɔnɔmanw bɛ yen nɔ a ka ca Ala fɛ caman bɛ kɔnɔ fili misiw bɛ kɔnɔ fili donc o fana ye perte belebeleba ye non seulement misidenw bɛ sa minnu kɔnɔman don kɔnɔ bɛ fili o kɔrɔ ye que san natɔ kɔni e tɛ misiden sɔrɔ n'i ma misiden sɔrɔ nɔnɔko kɔni tɛ fɔ o fana o de fana gɛlɛya ba ye nin bana in na n'a fura ma sɔrɔ a la fura a y'a fɔ cogo min na fura fana tɛ yen nɔ signe clinique a joliw ni fɛn o de bɛ furakɛ k'a fɔ fura bɛ min bɛ furakisɛ in kɛlɛ o ma sɔrɔ fɔlɔ fo vaccination de zone bana ka se yɔrɔ ma i bɛ vaccin de kɛ ni vaccin kɛla a ka ca Ala fɛ a bɛ tɛmɛ i ka baganw kɛrɛfɛ donc fura tɛ bana in na n'a y'i ka bagan minɛ fura t'a la a bɛ sa i bɛ se ka joliw furakɛ i bɛ se ka da joliw furakɛ mais jolila kisɛ yɛrɛ joli fɛn na banakisɛ yɛrɛ fura tɛ na min b'o faga a ka dɔgɔ docteur ok o yɔrɔ la pour que ka docteur compléter a y'a fɔ cogo min na fura kɛrɛnkɛrɛnnen t'a la nka an ye vétérinaire ye ni bagan ye bana ye bagan minɛ a jagoyalen don an ka wulikajɔ dɔw kɛ wulikajɔ ye min ye an b'a fɔ o dɔ ma ko traitement symptomatique ka farigan min b'a la ka o kɛlɛ dimi min b'a kan ka dɔ b'o la jeli min b'a la k'olu furakɛ an ka wulikajɔ kɔnɔ f'an k'olu kɛ parce que c'est comme ni adamaden grippe kelen b'a minɛ fura tɛ grippe la dɔgɔtɔrɔw fɛ mais n'i taara dɔgɔtɔrɔso la u bɛ fura dɔw sɛbɛn kunkolodimi fura kan dimi i mugulen don u b'o fura sɛbɛn ka dɔ bɔ i ka degun na bon o fɛnɛ kelen b'a to baganden dɔw bɛ sauver dɔw tɛ sa o b'a to bagan kumaba dɔw fɛnɛ tɛ sa ne yɛrɛ terikɛ bɛ yen nɔ docteur vétérinaire don a b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n'a y'u ka wari minɛ a b'a fɔ ko bon fura san nka i kana n sara n'i ka bagan nɔgɔra tuma min na i bɛ n ka wari di yan o b'a to an yɛrɛ ne ye combinaison dɔw yɛrɛ kɛ k'a ci bagantigi fɛn fɛn ka numéro bɛ yen k'a ci u bɛɛ ma u caman tilala ka n wele k'a sɔrɔ au moins i b'a sɔrɔ ni bagan 50 kan ka sa olu fɛ yen bagan 30 40 sovera taa ne sara voilà an kɔni an y'o wuli ka jɔ kɛ an b'a fɔ o ma ko traitement symptomatique ni an tilala tɔ de yɛrɛ n bɛ se ka n ye minnu kɛ k'a fɔ mɔgɔw ye pour que ka n balima bagan maralaw dɛmɛ kosɛbɛ au moins u ka bagandenw kana sa n'u ka bagan kumabaw pour que ka dɔ bɔ tiɲɛni na voilà. i ni ce Buya Sila fièvre apti safa bamanankan na safa an ka Mali wagati dɔ la an kɛrɛfɛ jamana parce que an ka baganw bɛ bɔ ka taa jamana wɛrɛw kan o la bana in a donna Mali kɔnɔ de ou bien baganw bɔra n'a ye jamana wɛrɛ de kan ka don n'a ye Mali kɔnɔ aw minnu ye bagan marala an minnu ye bagan marala ye safa ko la n hakili la
peut-être docteur minnu mena ko ina ko se olu se ka don san fo Mali la mais an y'a ye bana kundo fɔlɔ a tun bɛ juguya samiya donda samiya wagati mais san fila laban in na an y'a ye bana ma tunu yɛrɛ fewu san kalo 12 safa tun bɛ yen fo ka n'a kɛ an yɛrɛ ka jateminɛ la an bɛna fɔ ese safa in tun ma yɛlɛma ka fɛn wɛrɛ don a la ɲina parce que a ye fɛn dɔ dan ka ɲina an ma deli k'o ye. i n'a fɔ jumɛn? c'est à dire bagan sacogo dɔ kɛra an bolo ani safa ka jɛ ka jamana fan bɛɛ minɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ i bɛ ba mɛn safa bɛ kɔna mais a tɛ Sikaso bon an y'a mɛn a bɛ Segu a tun t'an bolo Kulukoro mais Mali région de tɛ yen bi min maa ma an wele ko safa ye u minɛ safa ye kojugu wɛrɛ fana lase maliyɛnw ma f'an k'o fɔ Mali sɛnɛ n'i ye 100 sara ta 90 bɛ kɛ ni zari misi ye ou bien daba ɲina safa ye daba misi jɔ maaw ye n wele k'a fɔ n tiɲɛ na n ka samiya kɔni misi ko tiɲɛ na parce que n'i y'a mɛn misi bɛ zari kɔni sama a ka taama de safa y'o jɔ fura tɛ bana la n'a nana nka n ye min fɔ toujours ne ka rôle ye min en tant que chambre ɲɛmɔgɔ an bɛ min dɔn an kan ka fanga conseiller de o la siya 7 min bɛ safa la bi Mali fanga kan ka étude de kɛ siya jumɛn de bɛ ka tiɲɛni kɛ Mali kɔnɔ ni tubabu b'a fɔ ma typologie Mali safa yɛrɛ ye jumɛn ye nin 7 la o vaccin mana dilan an ka se ka ni bagan 100 b'an bolo 100 sarada la n'an sera ka 80 vacciner san 3 ka tugu ɲɔgɔn kɔ safa bɛ tunu bana dɔ tun b'an bolo o tun ka gɛlɛn safa ye o tun b'a fɔ ma ko berebila la peste bovine n'ale kun donna o kun bana de minɛ bamanankan na a fɔra cogoya min na n'ale kun donni ka bɛ bere in de bila i bɛ taa mais o kɛlɛla o tununa o effort kelenw an kan k'o kɛ bi safa kan an kan k'a kɛ péripneumonie contagieuse bovine kan kun jumɛn na diɲɛ kɔnɔ bi sugu dɔ bɛ yen halisa an tɛ fɛɛrɛ a sugu ma n'o bɛ fɔ ma marché halal sugu ne ka bagan maralaw c'est à dire minnu bɛ fɔlɔ arabu jamana ninnu bɛ misi faga an n'u bɛ diinɛ kelen na an ka misi mara cogo a n'a faga cogo de bɛ bɛn an ka diinɛ kɔnɔ contratbaw tun b'u bolo ni jamana wɛrɛw cɛ Australie ni fɛnw u bɛ ka commencer k'u b'o contrat bila mais pour que an ka se ka taa an ka bagan feere o sugu kɔnɔ f'i ka se k'a jira diɲɛ na safa tɛ n ka bagan na bana damadɔ bɛ yen fo certificat ka sɔrɔ jamana kɔnɔ n y'a vaccin kɛ k'a ban encore une fois vision ko de don an bɛ ka kuma min fɔ politique générale de l'élevage ko de don an ye état général de l'élevage min wele kangaba fo bi o de kan ka kɛ an bɛ min an b'a fɛ ka taa min an b'a fɛ ka sugu jumɛn lasɔrɔ baganko la bi an ka sugu tɛ se ka da bagan min b'an bolo n'a danna Mali sugu ma an bɛ tiɲɛni de kɛ mais pour que an ka se ka sugu wɛrɛw sɔrɔ sugu nafama wɛrɛw sɔrɔ f'an ka se k'a jira ko nin bana ni nin bana ni nin bana anw y'a vaccin kɛ an y'a baara kɛ sisan bana tununa anw fɛ yen donc an bɛ se k'o sugu lasɔrɔ c'est à dire safa tiɲɛni tɛ bi fo a k'a faamu ko safa tiɲɛni tɛ bagan marala dɔrɔn kan dɛ safa bɛ taabolo min na bi a ye zarimisi jɔ ni fɛɛrɛ ma ɲin'a la yanni san wɛrɛ samiya cɛ fo ni tracteur taara di sɛnɛkɛla bɛ ma n'o tɛ sɛnɛko banna ɲinan selisagaw n'a y'a kɔlɔsi maa min ye saga sen kelele faga o de cayara min ka saga tun bɛ ka taama a sen naani kan dɛ bana ninnu kɔnɔdimi tɛ dɛ ɲɛdimi de don an bɛ ka kuma fɛn min kan actualité de don a ye bɛɛ sɔrɔ a ye bɛɛ mako sa donc fo jɛ de ka kɛ alerte de ka di mɔgɔw ma ni nin sera fila an bɛ bɔ baganko la an bɛ jamana dɔ ta suit Algérie kumana a ka safa ko kan ko san 4 laban in kɔnɔ safa ye olu ka bagan n'i y'a tila 4 ye safa ye tila 1 fa wala olu dun b'a jate u b'a furakɛ u bɛ campagne kɛ e k'a jate minɛ anw t'a jate campagne de vaccination ma kɛ safa kan o bɛ san 2 san 3 bɔ jamana in kɔnɔ barisa ni n ko campagne de vaccination Buya Sila bɛ chambre kɔnɔ o sera ka flacon damadɔ sɔrɔ o tɛ dɛ Fanke ye fulakɛ damadɔ sɔrɔ o tɛ dɛ bagan bɛ tɛmɛ sira o sira fɛ fo an ka commencer k'o de don an jogo la bagan min bɛ bɔ Mopti n'a bɛ taale Burkina a tɛmɛ sira ye sira jumɛn ye bon pour que a ka se ka tɛmɛ fo carnet ka jira gouvernement fana ka nɔgɔya kɛ vaccination kan o vaccin ka kɛ fo traçabilité de ka kɛ nin baara ninnu na o dɔrɔn de bɛ na n'an jɛya ye n'an sera an ta la an b'a imposer kɛrɛfɛ jamanaw kan nin bana bɛ ban n'o tɛ k'a fɔ an k'a ɲini jɔn jo don jɔn jalaki don ne kɔni bolo an tɛmɛn'o kan ni bana kɔni nana sisan i bɛ bɔ a la cogo min i b'o de ɲɛɲini
ini ce mbuya sila Dr Fayinge ya yire ka korfo kono ka fo safa a kɔlɔlɔ tɛ se buna adamaden ma sabula ni nin fɔra maa caman bi siran an minnu bɛ bagan sogo n'i taara Bamakɔ du kɔnɔ tilera wala kɔni na sogo bɛ dun yalwa a kɔlɔlɔ foyi tɛ se buna adamaden ma dumuni ta sira fɛ. Kamara o yɔrɔ la kɔni n bɛ hakililatigɛ di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ bɛɛ ma ni safa ye bagan minɛ a tɛ bɔ bagan na ka yɛlɛma adamaden fɛ. Bana in de tɛ yɛlɛma. Bana tɛ yɛlɛma c'est à dire safa tɛ yɛlɛma adama an b'a fɔ bana dɔw bɛ yen ko zoonose zoonose ye bana dɔ ye bana min bɛ bɔ bagan na ka yɛlɛma adamaden fɛ o banaw bɛ yen. Ya tuberculose b'o la brucellose b'o la mais o tɛ safa in ye safa ni safa banabagatɔ bagan banabagatɔ b'i bolo i b'i bolo magala i ka wɛrɛ la i bɛ fɛn bɛɛ kɛ la a tɛ yɛlɛma i fɛ i b'a dun fana i b'a sogo dun ne yɛrɛ ye mɔgɔ caman ye buya y'a fɔ cogo min na seli la an caman ye layaw faga safatɔw don mais comme n'i tɛ safa dɔn i b'a ko senimi de b'a la ne yɛrɛ bagan fɔlɔfɔlɔ min nana di ne ma laya la ko ne k'a san n terikɛ dɔ fɛ n y'a yɛrɛ la k'a fɔ ko safa bɛ nin na n ko ne tɛ se ka nin san est ce que mais a y'a fɔ cogo min na perte de ka bon fo wulikajɔ de ka kɛ wulikajɔ in ye mun ye an ka kumaw bɛɛ fɔ safa vaccin an ko pour que a kɛn'i minɛ i bɛ a bolo ci de mais boloci vaccin in fɛnɛ fo a ka sɔrɔ de a tɛ sɔrɔ Mali la laboratoire bɛ Mali la minnu bɛ vaccin dilan mais safa vaccin o t'a dilan an ka bɛn o kan ça veut dire que n'i b'ale ɲini f'i ka taa ɲini kɔfɛ de ka na n'a ye bon vaccin ko dun adamaden kelen tɛ se ka wuli ne kelen buya ko parce que chambre président don k'a bɛ taa vaccin san ka na kɔngɔ fa la ka n'a feere o t'o cogo la vaccin bɛ feere jamana ni jamana de cɛ a ko ka gɛlɛn kojugu ayi vaccin ko ka bon kojugu parce que vaccin yɛrɛ fɛnɛ ye banakisɛ fanga dɔgɔyalen de est ce que vaccin tɛ feere i n'a fɔ fura tɔw bɛ feere cogo min na c'est pourquoi ni vaccin ma sɔrɔ jamana in kɔnɔ dɔw ko ne ma ko hali ni u ye wari sugu bɛɛ fɔ ko n'a bɛ sɔrɔ olu b'a san ka k'u ka misiw la mais n'a tɛ yen e tɛ se ka na n'a ye ne tɛ se ka na n'a ye minnu kan ka na n'a ye fana olu ma na n'a ye buya a kuma ka gɛlɛn dɛ voilà an b'o degun yɛrɛ de kɔnɔ n'i y'a ye hali safa ye dadigi kɛ mɔgɔw la ɲinan fɛnɛ a vaccin sɔrɔbaliya don dɔw taara wɔlɔfɔw fɛ wɔlɔfɔw ko non olu ka gouvernement y'u ka hakɛ de san mun bɛ bɛn wɔlɔfɔw ma ka na n'o ye fɛn tɛ bɔ a la ka na dugu wɛrɛ la a dɔw bɛ taa san kuma dɔ la fo Afrique du Sud fɔlɔ ne ye vaccin de olu tun bɛ bɔ fo Afrique du Sud de ka na Mali la yan pour que k'an ka baganw lakana bon o degunba de bɛ anw yɛrɛ da la bi bɛɛ bɛ k'i sigi anw fana ye vétérinaire de ye anw ye privé de anw ye bagan furakɛlaw ye an fana tɛ se k'an sigi ka mɔgɔw ka bagan satɔ lajɛ k'an ma wulikajɔ dɔ kɛ hali n'an b'a dɔn a tɛ koba ye mais a kɔni b'a to a bɛ dɔ bɔ sata la an fana ka wulikajɔ ye o de la an b'o kɛ sinon mɔgɔw bɛɛ k'i hakili latigɛ Kamara safa tɛ bana ye k'a bɛ bɔ bagan na ka yɛlɛma adamaden fɛ voilà. Mais docteur Fayinge an bɛ fɛn communauté dɔ de kɔnɔna na n'o ye UMA ye an dafɛ jamana ninnu na safa in a lakodɔnnen don jamana jumɛn de la kosɛbɛ jamana t'an da fɛ mun tɛ safa don la preuve en est que hali Sénégal yɛrɛ a safa tun bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen mais olu ta degré ma anw ta yen bɔ et puis ɲinan ta n'i ma miiri komi cɛkɔrɔbaw bɛ yen vétérinaire cɛkɔrɔbaw tulo b'an na ne ma deli k'a mɛn safa ye tiɲɛni min kɛ ɲinan k'a y'o ɲɔgɔnna kɛ parce que Mali ye jamanaba de ye bagan marala Kamara comme i ye UMA yɛrɛ fɔ n bɛ profiter ka fɛn dɔ f'i ye ni UMA ta Mali de premier baganko la n'i ye CEDEAO ta Nigeria de b'a ɲɛ o yɛrɛ la n'i y'a jateminɛ Nigeria ka population ka ca ni anw ta ye n'i y'a ta population hakɛ fɛ k'i b'a tila baganw tila population ni ɲɔgɔn cɛ ala ma kɛ Nigeria mais n'i y'u ka bagan hakɛ ta k'an ka bagan hakɛ ta ka comparer anw ye deuxième ye o ne bolo o ye jamana min ye Mali ye bagan mara jamana de ye Mali ka nafa bagan bɛ mara san bɛɛ kɔnɔ k'a daminɛ 1er janvier fo 31 décembre baara jumɛn bɛ kɛ san bɛɛ kɔnɔ o tɛ yen sɛnɛ ye wagati la ko de et puis hali sisan sɛnɛ fanba o gulonnen don bagan na ce qui fait que ni bagan banana sɛnɛ tɛ se ka kɛ ni bagan sara sɛnɛ bɛ jɔ est ce que Kamara anw filɛ nin ye bi bagan mara jɔyɔrɔba de bɛ Mali la a nafaba de bɛ Mali la bagan marala ka ca ni sɛnɛkɛla ye Mali kɔnɔ u b'a fɔ ko Mali ye sɛnɛkɛ jamana ni bagan mara jamana mais bagan marala de ka ca i tɛ ni ne yala la ne bɛ to ka bagan maralaw fara ɲɔgɔn kan i bɛ taa sɔrɔ bagan marala fɛn fɛn bɛ yen i b'a sɔrɔ foro b'a bɛɛ bolo mais forotigi dɔw bɛ bagan t'u bolo ce qui fait que bagan maralaw de ka ca c'est pourquoi an kan ka bagan mara don ba la parce que fɛn fila de bɛ baganko ban kɔngɔ ni bana u bɛ baganko ban pepewu ala k'an kisi o ma. Amina yarabi. Buya aw bɛ se ka mun fɔ jamana ɲɛmɔgɔw bagan safa ko in na sabula i ko ale de bɛ tiɲɛni na don kosɛbɛ bagan marala kun ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan e bɛ se ka mun de fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye. o kɔni an tɛ sɛgɛn a fɔli la n'o tɛ n hakili la an bɛɛ tun bɛ kan ka ban an ye dɔ fɔ safa ko la o y'a sɔrɔ
an y'a fɔ k'a bɛ nalen an ye alertu sɔrɔ mɔgɔw fɛ an b'a dɔn ni samiya sanji binna o fana b'a a jansɛli teliya mais bi an bɛ wele min bila an ka faamaw ma c'est que an bolo baganko kan ka ta ni alerti min ye hali bi a ma se o niveau ma Fɛnkɛ y'a fɔ cogoya min na n'i y'an ka sɔrɔda jateminɛ Mali kɔnɔ spécialistes dɔ ka fɔ la ko n'i ye sanu bɔ yen ka kɔɔri bɔ yen baganko bɛ na nka an bɛ min kɛ kulu sɔrɔ yiriwa Mali bɛ sɔrɔ min kɛ an bɛ min jateminɛ k'o f'u ɲɛna i ye sanu ta o maa wɛrɛ bolo min b'o la an k'o bolo t'a la a kɔni bɛ bɔ an ka dugukolo kɔrɔ kɔɔri n y'a mɛn faamaw de da ko 2% kɛmɛ saradara 2 dɔrɔn de bɛ yɛlɛma Mali kɔnɔ mais na Ala ye nafolo min d'an ma k'a daminɛ a bɛ bange yɔrɔ min fo ka taa se suma ma k'a ka dun o de ye bagan ye ni a b'an bɔ n'an bɛ se ka jamana tɔw fana jamanaw bɛ yen nɔ u tɛ sogo dun n'an ka sogo ma se yen Mali kɛrɛfɛ jamanaw bɛ yen n'an ye an y'an ka bagan tigɛ Laginɛ la sogoko bɛ gɛlɛya o kan jamana caman bɛ ten nɔ kɛrɛfɛ jamana jan yɛrɛ wulila ka n'an ka baganko ɲɛɲini donc anw bolo kɔngɔ man ka bagan faga o jamana kɔnɔ ye kelen ye bana min n'i y'a lakodɔn k'a ɲɛ sigi ka baara k'a la ɲina yanni san 3 cɛ a tɛ bagan faga Mali la o kan ka kɛ Mali ka objectif principal de ye an bɛ wele bila direction nationale de la santé mɔgɔ ma ni ministère de l'élevage ani gouvernement yɛrɛ en général parce que c'est très ko ninnu bɛ don ɲɔgɔn kɔnɔ ni Mali tɛ se ka safa vaccin dilan o ye ko dɔ ye Mali ka ɲininikɛla minnu bɛ se ka na an ka typologie kɛ k'a dɔn vaccin min bɛ anw fɛ n'a bɛ ka tiɲɛni kɛ anw fɛ k'o dɔn Mali k'o commander k'a don programme d'urgence de kɔnɔ dɛ Mali bagan estimelen kɔfɛ vaccin kana san 3 kɔnɔ an ka nin bana ninnu vacciner fo k'u tunu safa dɔrɔn tɛ dɛ bi kɔnɔ an bɛ kumana safa kan parce que an y'a fɔ cogoya min na ni ye zoonosie min fɔ banaw bɛ yen a bɛ bɔ bagan na ka yɛlɛma adamaden na mais yali sugu min na bi parce que an ka bagan caman bɛ yen hali ni bagan bɛ na sa k'an ka kantigɛ an k'a kɛ sugu la o y'an taabolo ye mais an bɛ ka sugu min ɲini diɲɛ kɔnɔ n'a fɔra bana bɛ bagan na dɔrɔn mɔgɔ t'a dun c'est-à-dire il faut k'o ka jɛya bɛɛ ye bana safa tɛ bɔ bagan na ka yɛlɛma adamaden fɛ o fana ye siyansi de ye o jɛlen don bɛɛ ye mais an b'a mako bɛ sugu min na an tɛ to nin dɔrɔn kan an mako bɛ sugu min na k'an ka bagan ka taa la n'o diɲɛ wɛrɛ sugu ye u bɛ se ka an bali ko bɔn a ka bagan tɛ don an fɛ ko safa bɛ yen misaliya la an ka baganw bɛ gɛn ka taa don Laginɛ ka taa dumuni kɛ mais ni Ala y'a kɛ don min na ko Ginɛ bagan bɛ Ginɛ bɔ Ginɛ bɛ se ka a ka safa furakɛ k'a fɔ bɔn a ka bagan de bɛ na nin safa y'an fɛ an tɛ don aw fɛ tuguni donc o de la a bɛ fɔ o ma diɲɛ kɔnɔ avantage comparatif b'i bolo fɛn min na wagati min na jamana ko la i k'o de baara ka taa jamana tɔw marqué k'i ka nafa la don n'o sira ye donc wele min b'an bolo nin safa ko in na ɲinan a ye tiɲɛni kɛ kaban Mali fantan naani bɛɛ n'i ka nin émission in tɛmɛna maliyɛnw bɛ n'i wele k'a fɔ tiɲɛ na a ye tiɲɛni k'u kun peut-être docteur Fɛnkɛ bɛ se k'a f'u ɲɛna solution jumɛn bɛ se ka lafiyali kɛ parce que mɔgɔw ye ne wele en tant que président de chambre u bɛ kule la k'a kɛra cogo di an b'a kɛ cogo di n ko bon ne kɔni n ka docteur ye min fɔ n na mais a ka ɲi a ka bɔ minnu ka baara don vétérinaire da k'a fɔ. N'Ala sɔnna an fa dakuruɲɛ laban teliya la waati bɛ k'i sɛnsɛn ka se. bagan banako kɔni ni dumuniko bɔra la a tɔ ye bana de ye donc o y'a fɔ cogo min na safa in a bɛ tiɲɛni kɛ kosɛbɛ mais problème ye min ye a bɛ tiɲɛni kɛ hakɛ min na o yɛrɛ dɔnnen tɛ Mali la bɛɛ ko n ka wɛrɛ mais n'i y'a jateminɛ kɛ Mali bɛɛ la a bɛ tiɲɛni kɛ san min na n'i y'a jateminɛ kɛ a ka ca dɛ a miliyari don miliyɔn tɛ dɛ miliyari don donc sila y'a fɔ cogo min na ale président chambre d'agriculture ye vraiment fɛɛrɛ kan ka tigɛ pour que an ka nin bana in kɛlɛ c'est vrai a tɛ yɛlɛma mɔgɔw fɛ mais réellement a bɛ tiɲɛni don fɛn bagan maralaw fɛ donc an ka kan ka yɛlɛma ka fɛɛrɛ bɛ tigɛ pour que o ma solution sɔrɔ nin bana in na quoi n'o tɛ an tɛ yiriwa ka taa yɔrɔ si la sugu fan fɛ. Docteur Fɛnkɛ dakuruɲɛ laban solution kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn bɛ sɔrɔ
safala bon marlaw ma pour le moment an ka kuma fo ka jɛya a fɔ bana min don fura t'a la bɛɛ bɛnnen don kan mais pour que ka bagan lafiya ne kɔni combinaison dɔ kɛ an bɛ antibiotiques ta ani vitamine ani jeli fura bon jeli bɛ kɛ da kɔnɔna mun na an b'olu n b'a fɔ mɔgɔw ye k'u nettoyer ni vinaigre kelen kelen ye ani ka antibiotique k'u la longue action ani vitamine k'o d'u ma jeli bɛ yɔrɔ min na ka jeli fura k'u la i b'a ye k'a fɔ tile 5 kɔnɔna la bagan b'a yɛrɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni et puis a tɛ sa fura wɛrɛ yɛrɛ tun b'an bolo mais o banna bon comme an tɛ yan publicité kama mais o fura n'i y'o k'a la o ye farigan jigin hali misidenw n'i y'o k'u ka misidenw na a ka ca Ala fɛ n'i y'a kɛ misiden 10 na 9 bɛ kisi mais ni Ala sɔnna an yɛrɛ bɛ labɛnw na ka se ka don n'o furaw ye pour que au moins ka mɔgɔw lafiya sinon solution min yɛrɛ b'a la o ye k'u bolo ci de mais n bɛ welewelekan min lase bagan maralaw ma bagantigiw ma teliya la janni n ka kuma bila o ye n'a y'a jateminɛ ko safa bɛ bagan minnu na a y'olu mabɔ ka bagan to la pour que ka bana yɛlɛmali fanga dɔgɔya voilà o de bɛ ne bolo k'a f'u ye quoi. boya dakuruɲɛ laban a dakuruɲɛ laban ye min ye halisa ka an bɛ fɔlɔ ka aw fo barisa a bɛ ka nin émission min kɛ ne hakili an éleveur kun mako bɛ nin de la parce que baara caman yɛrɛ bɛ yen an b'a la an t'a dɔn nin sababuya la mɔgɔ caman bɛ n'a dɔn u bɛ se ka min kɛ k'u yɛrɛ lafiya o foli bɛ bila vraiment sirifula mɔgɔw ye k'aw fo la ka waliman dɔn weleli laban kɔni ye min ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni maliyɛn minnu bɛ kɔ kan ni minnu bɛ secteur wɛrɛw la u bɛ se k'an dɛmɛ minnu bɛ santé animale ni fɛnw na an ka fɛɛrɛ de kɛ an ka commencer ka banaw éradiquer ka bɔ an ka jamana kɔnɔ palier par palier projet minnu bɛ dilan fana Mali kɔnɔ a projet ninnu ka volet principal dɔ kɛ bana kelen tununi a kana kɛ projet bɛ ka baara kɛ bana kan dɛ mais projet de kana ban ni bana in ma tunu ni projet min nana ko san 5 projet dɔ k'an b'a fɛ ka bana furakɛ f'a ka yira projet la aw ka nɔti la san 5 kɔnɔ ni bana in ka tunu Mali kɔnɔ anw ka vaccin sɔrɔ an ka wɛrɛ la an b'o de wele bila Mali faamaw ma ani maliyɛnw ma baara in kɔni an t'a dabila an taalan de don baara in aw t'a dabila ko banbali a jati dɔ nin bɛ dansiri bi jɛmukan na ani Sanusi Buyasi la n'ale ye chambre ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Bamakɔ ka fara docteur Bara Wologem ale spécialité bagan dumuni ko binako kan ani docteur Sulemani Fayinke ale yɛrɛ vétérinaire ani olu de jɛra ka masala in bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan aw ni ce. Merci beaucoup. Merci.